ادعوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلنا وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين magan gafiru minun de foydon ulude ko munna ne ala ti kuma an fi munna ala ti singa an kuma ɲɔgɔnya munna kabako do tina amma minnu tɛ fen dɔn kodɔnbaliw fana ye ko kuma ɲɔgɔnna de fɔ qala alladhina min qablihim mithla qawlihim minnu konu ye kabini manton tɛmɛnenw na o fana y'u ka nin kuma ɲɔgɔnna de fɔ ko munna ni ala tɛ an kuma ɲɔgɔnya o fana ye nin kuma ɲɔgɔnna de fɔ ala y'a jira k'u dusukun bɔra ɲɔgɔn fɛ kafiriya la ni kannagɛlɛya la a ye kira dusu suma ni nin kuma fɔli ye a fɔra min kɛ ko ala ye musa kuma ɲɔgɔnya ko ala ye muhammadu rasulullah kuma ɲɔgɔnya olu y'a jira de ko munna ko ala t'olu yɛrɛ fana kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ e ye n ka ciden de ye muhammadu ye ne ka ciden de ye ka sin k'o fɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni maa wɛrɛ donni ye olu ni ala cɛ ala ko k'o tiɲɛ don u bɛ ka nin kuma min fɔ kafiru bɛɛ bɛ ten de k'a fɔ ala k'olu kuma ɲɔgɔn o ti ɲɛ hali ni an kun y'u kuma ɲɔgɔnya o kun ti kana o kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam ala bɛ a jira a la ko a ka lafiya da yɛrɛ ma ko ninnu bɛɛ de ye kelen ye bari n'i y'a ye kafiriya o ye de ye kannagɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ ye quoi bari ka sababu kɛ ni ala kun y'u sago kɛ ka kabako jira u la donc o kabako in laban kun bɛ kɛ laada ye ni kabako ko kɛra laada ye dɔrɔn valeur ti y'a ye bilen o de kosɔn ala tɛna sɔn ka ninnu jaabi ka turu ka laɲiniw ma qad bayyana layati a b'a ta an ye kabako banga an ye ayo banga mɔgɔw ye minnu bɛ da la olu bɛ da la ka sɔn a la naam وأنذرنا اليهود naam ko inna arsalnaka inna ala b'a fɔ ko inna an ka a yɛrɛ kɛ jama ye kun jumɛn in de b'o la de an bɛna kodɔn min hikima in b'o la an bɛna dɔ fɔ o la a ye yan nɔ bari ka sababu kɛ i k'a dɔn ko kodɔn ni nafa dɔ de b'a la k'a fɔ inna a b'a yɛrɛ kɛ jama ye bon ni ala bɛ an kibaruya ka bɔ kodɔn ma kabini ala ka baara la a bɛ inna fɔ a ka baara yɔrɔ de la a bɛna ni nunu li azamati inna kɔrɔ de ye nunu li azamati bonya ka nunu a bɛ fɔ a ma fana ko kuma b'a ka nunu bon ni nunu i k'a dɔn ko hali jamana ɲɛmɔgɔw ani faamabaw olu ka kumacogo fana ye ko anw ye kararu di an ye yamaruya di an jɛnna ni nin ye an ye nin sabati bon bari ka sababu kɛ mun ye olu ta kun ye n'olu ye kararu di n'u ka polisiw an'u ka zuziw awa ani u ka sɔrɔdasiw u bɛɛ lajɛlen de bɛ o ko sabati misaliya la ni kɛlɛ ko dɔ bon o kararu in hali ni a y'a sɔrɔ ɲamara bɛ bɔ maa kelen yɔrɔ a bɛ komi i n'a fɔ a bɛ jama de kun kan wa jama de fana b'a a tanfisu kɛ
n'o de ye ka baara kɛ o de kosɔn ɲɛmɔgɔw ka ca ala u b'a fɔ ko inna nka ni Allahu tabaraka wa taala ko inna dun inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ala ya fɔ suratul hijr kɔnɔna na mais o kɔrɔ de ko Allahu tabaraka wa taala dafali mangutu bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan ale la ale ka mangutu u daw de dafalen don a n'a ka mangutu dafalen bɛɛ lajɛlen de ye olu ye bari ni ala bɛ kuma tawhidi yɔrɔ la a n'a ka alaya yɔrɔ la a tɛna ni damire jama damire yɔrɔ la de batu yɔrɔ la a bɛna ni mɔgɔ kelen damire de ye yen nɔ ala ko innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri kuna suratu taha kunana ko innani ako ne aya yire ke kelen ko ana Allahu tawhid yoro la ala ba yire kelen pewde fo ate fo ka fara yire kan bara yoro la abina ni bonya nunu nga fɛn kɔni bi duloni batu ye ani tawhidi ye abina ni mufradu de mana damire kelen de o yɔrɔw la nga min bi dulon ni baaraw ye sa a bɛ se ka na ni jama yɔrɔ la ni i ye nin faamu i b'a dɔn k'a fɔ ko ala b'a fɛ de k'a jira an na k'a fɔ ale ka magankutuw dafalen don magankutuw dafalen bɛ ala de la sabu magangutu minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye dafali magangutu ye ala la o faralen tɛ ɲɔgɔn kan danfɛn si la bari danfɛn filɛ nin ye ni se dɔ dira i ma i b'a sɔrɔ dɔnni dɔ taara k'i dan k'a fɔ ka se dafalen sɔrɔ ka dɔnni dafalen sɔrɔ ala de bɛ magangutu n'o ye o ka kan ala de la o magangutu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ala la ala b'a yɛrɛ wele ko inna n'a bɛna qararu kɛ wala n'a bɛna baara min kɛ a bɛ inna fɔ o yɔrɔ la inna arsalnaka bil haqqi anw y'i ci ni tiɲɛ ye voilà mais o kɔrɔ tɛ ko ni ala ko inna yɔrɔ min ko o kɔrɔ de ko ala n'a ka malikaw ani a ka kiraw k'olu faralen bɛ ala kan ayi o tɛ ala n'a ka magankutuw de don ala ni a ka dafali magankutu olu min kelenya ala la ani danfɛn si jetu olu ya wa u faralen tɛ ɲɔgɔn kan danfɛn si la wa ala ka magankutu dɔ mana k'i la o ye ka magankutu danfɛn de o ni ala ta ti fankelen yɛrɛ fɛ voilà inna yi kuma bɛ dulon n'o ye o y'o de mɔgɔw k'a faamu nam ko a ye alakira ci ni tiɲɛ ye tiɲɛ ye fɛn min n'a sabatilen don n'a ti yɛlɛma a ye fɔ o de ma ko tiɲɛ kuma min man kɛ tiɲɛ ye ni ko kɛra cogo min n'i y'a fɔ a ɲɛ kan o cogoya la hali n'i ɲininkara enquêtekɛlaw y'i ɲininka siɲɛ 10 i k'a dɔn k'i ka kumaw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma bɛɛ bɛ kɛ kelen de ye nka ni nkalon don i b'a ye tanakudu bɛ don kuma la kuma bi ɲɔgɔn ŋuya kuma bi ɲɔgɔn guruja bon o de kosɔn arabu ko in kunta kazuban fakun zakuran n'i kɛra nkalontigɛla ba ye be i jija kɔni i k'i hakili to i ka kuma fɔlen na bari ka sababu kɛ nkalontigɛla ale bi ja jagoya de ka hakili to a ka kuma fɔlen kɔrɔ la bari min kɛra ani min fɔra tɛ kelen ye maa ɲinan ka teli o suguya la min fɔra ani min kɛra n'u tɛ kelen ye a ka ca a la i bɛ ɲina kira kɛra nisɔndiyalibaga ye jɔn ye limana jɔn ni maa minnu sɔnna kira la ka ala ka yamaruya kan batu ala kira a cira ka ni kumakan minnu ye ka baara kɛ n'olu ye ala kira bi kɛ nisɔndiyalibaga ye o tigilamaa ye ni arijinɛ ye ni min fana bana
ka funyoya ikado ka fabige ba wali bayo tilamai naam wala ولن ترضى اليهود matla ya do na fulo inna arsalnaka bil haqqi إنا arsalnaka bil haqqi bashiran wa naziran aywa إنا ولا تسأل يعني ولا تسأل كلام سلا فلاين ولا تسأل كان ينقلك عن أصحاب الجحيم كان ينقلك bon yala janama den o bi ke cogodi kana yingali dege bon min ya kala ko wala tusalu uti yininga o de ka fala gira sallallahu alaihi wasallam laysa mas'ulan an alladhina sayulqawna bi anfusihim fi an-nar wal adhab ko kirati yininga ga bo mo ma minum bi ko yere fili tasmala ala kirati yininga lula de lu de yininga were la ala kirati yininga lu ko kanana la salli bi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam naam do de ko son e ala mala nyine ko anga limana ja ko alaw ay ne ala kunyo de lanyini ma sikun se ka kafiya nga ala subhanahu wa ta'ala aba lanyini de angana ma ni dusuku minum bi ala fe atala nyina ngana ma ni dusukunye minum karaba lembeli maneka bari ala e dan veunda o sogon ledo o kalimaniya o kana limaniya mana kirati mau jako ya limaniya kan bari ka sabu ke ni ala kunye karawal lanyini kumbe dan fembe ke limana joy donc sogon ledo dan fe yoro de bolo fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ala ni da ka la duniya aka juguya la anaka nyumaya ninganyi ni manyi ala ujirala ni nyumanda iganyana ni jugumanda i perdla ganyini obi tseni fo arjene perdi obi jigni yefo janaba wala ala tindoni kelay ni min dona janama ala yi bara nywana ka tlenya de ni dona arjene ayi bara nywana ka fsondiade sabu arjana sarate bolo ngala nyani made ka arjana dima namborai ala biga fu yanno walan tarda anka alyahudu walan nasara ko yahudi uti je kabo e muhammad lamini ma wala nasara fo igatu wadina ko ba liyanno ambe fam yedo suru walan tarda anka alyahudu ko yahudu tijje ga bo imam laminima aku wala nasara wala anani walai o bajiranna ko yahudu ni nasara uti hakilla kelenga yahudu nu ka hakilla do nasara fana nu ka hakilla do ode koson ala ko yahudu ko وقالت اليهود ليست النصارى على شيء يهودي كو نصارى تفيكا وقالت النصارى ليست اليهود على شيء يهود نصارى فنا كو يهودي تفيكا دونك وتي حكيلا كليغا يهودي نوكا حكيلا نصارى نوكا حكيلا كما كورو مي ني يهودي كو جين سورو هل ني يكون يهودي لا جين كو لو سون نصارى كون دينا سون ولا ني اي نصارى سغودوما yahudiya kundina son maya bon nunu ngelengel na siti son eye hatta tattabi'a millatahum fo ika tugu ka dina de ko millatu ya dama dembi jeng ga toro femima dina de bi wele ko millatu bari ga sabuge ma be dina min gono ibe mile ka jeng ga toro o dina ndema o kera chien saw o kera ngalo ni saw egon bi jinga dro odema ode milati yahudiyaw ugumi don alakraka sallallahu alaihi wasallam wa ala kirama ko ha widina
dina kuma fo anye dina kuma fo anye kitabu kurula dina kuma fo anye anga fen kurula yala sa anna shidon mais u donkun kira ka dabali ni jamfani plan de kundo donkun wara foy kuntula oko una kunte ka foko kana bu made ka fo silamen de bula de otere non una na kira trompel de kama ala yi mana kuma perpelati gelen fo ala kirai sallallahu alaihi wasallam ka jirala ko nunun utison ben fo itiga do enuche kiliya itiga sabati enuche fo eka tugu ga dina de ko mana ayan jigin gunya mi salabiya labo kabu bin abbas ma ko ya madina ka yahudiyau ani najirana ka nasarau ugulu kuma kanu ko alagara ga sali katoro luka yi sifama tumami ni qibla yele mana ila al-kaaba katoro al-kaaba saqqa zalika alayhim ugeleru kan wa aisu an yuwaffiquhum u jigitigira ka fo kira ko luku be nyoya ala dinihim uka dina kan wa anzala Allah ala surlaka ni jigin odela nam قل ikafu إن هدى الله nam ikadu kafu ewa inna hudallahi alaka kana هو الهدى udi kanai ولئن تبعت أهواءهم wallahi ni eyun ni dongo labatu بعد الذي fente menengo جاءك no nanima من العلم kamini doni sabatilena ما من ولي bisilibade لك iye من الله kamina allah ta'ala la ولا نصير wala dememba الذين no bi bali kaboma tangali ba tisru ibolo mana dememba tisru ibolo nam الذين ma minu آتيناهم الكتاب nanye kitabu doluma يتلونه ulube qur'ane kala حق تلاوته ka kalan hakela أولئك jigina chumi uba kala on chugumela أولئك nam ube barake no ko ayo chogelende la ako ma minu nanye kitabu duma no ba kala akalan hakela ni musa daudi a khabare jumaye ulaika utila maun يؤمنون ulube limaniya nay ومن ninjigira jamakulu dela ubora habasha usilamera jamakulu mbora Ethiopia kasilamaya ulabana bi qur'ane kala kalan chugo nyumana do ko ay ko jigina ma bela jelendela no ma wangutura nini ma wangutuye do ko jigira Abdullah ibn Salam dela ananu anyono amana ke chugo fen jigira ku ngerengrana mina ote amana labole mbali sila amma bela jela nyinne me bela jelema abinyi bela jelen fe ka qur'ane kala ika galanga kanyi bari qur'ana alade Abdullah ala ka juruba kele ko de qur'ane ni mami somina nay ikanana ikanyana ni mami ida qur'ane la aida ala ya jirana ya fana kafu muabi yahudiya wala nasara wala minum mayil malido ko kitabula ulubi da muhammadullah sallallahu alaihi wasallam sabu wi muhammadullah ko don tawrata la ni linjili la chuwede nam ومن nam bula ko ma bi kaman mami يكفر no de gabriara na yi فأولئك o tigila maun هم ulu tigi الخاسرون de ma kasara lew ma bunu newnde ma minu mana kafira na yi ulu de ma bunu newi يا بني إسرائيل wati be ala bina ni kuma yi chogoyala ka limana jonga bunya jira ka nimisa kerun kafiru duskuna ni ngalo tigala
nam يا بني إسرائيل ya yaquba den اذكروا نعمتي israeli yaquba de nam ay ne kan nema ko suma التي nema mi أنعمت ni ne o nema عليكم aukan وأني ani gafunne فضلتكم ne au على fasaya العالمين aga jamana dambenga naga nabi mun chali واتقوا ni heraw chali aula ayu ko sumanye ko bonya donye واتقوا يوما ay siran donye لا تجزي نفس ninni de nafanye عن نفس kawannima شيئا foila ولا يقبل عدل ute kuma boli mina منها kamini ninna ولا تنفعها شفاعة suran lidon ta nafa ولا هم umaki yire ينصرون nubu deme ko bali nyangadama وإذ kuma blabla ledo hal ni ayasro kuma lanyini ye firekeli de muna ninte ni nafa o tiendo nga ni limanar la sonte nafa baliya bina o rodela note ala yajira qur'ana yrodula ko shafa shafi na sunan do ma ko sunan don ko mu nafa ko tu nafa ja sunan do ma ko sunan do be mo do nafa wala no mo be nyoko nafa lara nga ala ka din kuma inga fonni den ni nafa wayne limana ir la sonte ni minon nyonche na se daga nyoko nafa do bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim limana ko son anye ubokolom bi yawanuye ulu nyoko nafa ni muye limana wala mo be nyoko nafa lara nga nafa yin si passement siglime minga we limanade ni limanate be nyoko nafate nam وإذ egatu matati ابتلى إبراهيم ربه tumami ni ibrahim amma ya jarabi ka korobo بكلمات ni daguna damado ye no nyamara kando ye فأتمهن asera ka jolu bela jelen goro قال ku dafa allah ta'ala go إني ne جاعلك ne eke baye للناس mawye إماما nyemaye قال ibrahim go ومن ذريتي ibi nyema ki kamini ne bogolo na قال alako لا ينال عهد الظالمين ne kallai du tentoni gelaw sorode وإذ tentoni gelaw ndise kallai du doluma de bari muna ibrahim kumba fe nim fasan diya ngato abogolon bela jelena ngara jira ko alatu laiduti muna alaga laidu be di limana jonde ma ransran jonde ma minun sona kallasili batu o kanai kirani nabi miya chenta fiunde kiraya annabi miya chenta fiunde ni aje timina nabi allah musa alayhi salam alade kunye kiraye bo haruna alayhi salam o faralaka o fana kiraye ngal asliya musa de kunye kiraye haruna ta kira farangai bari alaikum bise kumala kun franfasan ledo ani musa fana ye ala nyini fana ka foko ala ka ke haruna ci ka faralika ngani aje timina nabi man bora haruna bokolon de la ban saka wannan nabi mu chaman bora haruna de la mabu musala o baje daga fuko cinte wala fonni nga famule nam ega duma da se جعلنا البيت nan ko ay minun da fa mu fatama hunna muni mundo min dira ibrahim na dafa dogo bisa babala kamini an ga shari'ala tan obe baratula
taibuna al-abiduna min furayin oyoyi nam katawa bashir al-mu'min katafu umma ta obe suratul azab la ودي إن المسلمين والمسلمات إلى قوله أعد الله لهم مغفرة كذا أكما ما كو علي فلبن ويه وتسعة في المؤمنين كنونتون أبي سورة المؤمنين لا من أولها إلى أولئك هم الوارثون كذا دمنا لا كذاب لا أولئك هم الوارثون وواحدة في كلي أبي سال سائلون لا وهي والذين هم بشهادتهم قائمون أني ما منهم نولي جباوي نوكا شديوي وقيل هي تقاليف بكدمة البيت دوكو أي في منهم بلالاكا بارا منهم ني أو نيني نافي الكابا بنياني كونيولا كوكودو وقيل بذبه ولده دوكو أدين كان تجلي ورمي في أني النار كايري كيرون توامي نويا كيرون تسمالا وهجرته من شام إلى مكة أنا كهجرة كبو شام كتا مكان والنظر في الشمس والقمر أني كفلك تليلا أني كالولا أني دورولا لا إقامة الحجة على حجة جولي كما أكمغوكا وبتدميمه نعم ما ذكره المفسر تكون أخوالا خمسة ولا مانع من إرادة جميعها نعم ninyoro la membe famu nin kono kuma ubi chaya ko da kuma duru nyon nam anga bisa ke awa kuma num be ba kono la nyine kuma num be de doko dam guru la kuma na fani be ka chuko fu chuko mi ne bolo kol nunu ma folo folo mi ya dashipo ani ma folo folo mi ya sonontike o de bek ni ibrahim yi ani ma folo folo mi shije o ibrahim yi ولما رآه tuma min na shige akwai nema ne din shige yara akwai ne ya bonya de قال يا رب akwai ya nema زدني ne وقارا jidi bonya yi والاستنجاء nam ani sinjaw fana imma aka keni jiyo de kan وما بالحجر wala ika keni fara fen kun kutuma do yi من قصائص هذه الأمة nam kun ga sinjaw ngoni ala yodin ni manton de makeren kerema nam ega to ma tagasi جعلنا البيت to ma min ni an yi soke مثابة sojumai alkaba an b'a fɔ so min ma ko alkaba tuma min n'an ye alkaba kɛ مثابة taa kan segin yɔrɔ ye للناس mɔgɔw ye وأمنا ani basigi yɔrɔ ye واتخذوا i k'a dɔn k'a fɔ ko alkaba maa minnu bɛ taa kan segin kɛ a yɔrɔ la yen i k'a dɔn ko olu bɛ a nafa ye o b'a nafa dɔn i wuli o wuli ka taa yen ma i ka limana i bɛ kuraya i segin o segin i bɛ segin ni baraji tɔni caman ye alikama baraji min bɛ a filɛlibagaw ye o ka ca baraji min bɛ kumana maaw ye minnu yɛrɛ bɛ ka tawafu kɛ o ka ca warada k'a fɔ ko hinɛ 120 o de bɛ jigin hinɛ 120 alikaba kan 60 o bɛ di tawafukɛlaw ma 40 o bɛ di salibagaw ma 20 o bɛ di filɛlikɛlaw ma nam واتخذوا بصيغة الماضي أو بصيغة الأمر كالانزراء فلاين يرولا صيغة الأمر ابن صيغة في صيغة الأمر واتخذوا ما يسو من اللي من مقام إبراهيم كمن إبراهيم أجورولا مصلى سليرولا ما سليرو سمنا إبراهيم أجورو يو سمنا كوكي سليرو ودونغاي با من ياك بصيغة الأمر أو أي سمنا لك واتخذوا أيها الناس مو أنين نباو فيه أكو سمنا لك سليرولا كمن إبراهيم أجورولا نو هجروي وعهدنا إبراهيم جريرومي الكابا فرا منك الكابا جرتولا فاسنون تراينو
fo vitri dilalen bɛ yen nɔ sisan nɔ k'a kɛ sinsani ye voilà o yɔrɔ ni i ye tawafu kɛ i bɛ arakan 2 sali yen nɔ a ɲininen bɛ tawafukɛla fɛ i ka arakan 2 sali sunnaya sera kan yɔrɔ la yen o ye mankanma yɔrɔ ye nin wagati na ni jama kafara wagati min ne e ko k'i bɛ arakan 2 sali o kɛnɛ kan ye a bɛ na ni degun ye kosɛbɛ a bɛ na ni degun ye fo ka se degere ma k'i to sali kɔnɔna na polisikɛ b'i minɛ ni i kamankun ye k'i sama ka bɔ yen i ka taa sali misiri kɔnɔ ko misiri in bɛɛ de ye makamu Ibrahima ye misiri in fan bɛɛ ye makamu Ibrahima ye bari n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ yen bɔlɔ kelen bɛ ni tawafukɛlaw ye tewu bon fɛn bɛ mɔgɔ arrêté dɔrɔn bɛɛ ka taa ni mɔgɔ dɔ jɔra dɔrɔn degun bɛ na parce que o yɔrɔ la fɔ ni maa min sera ma fa k'a fa ka sira wɛrɛ de ɲini wa sira wɛrɛ tun tɛ yen donc n'i ko k'i bɛ sali yen nɔ tawafu wagati la a ka gɛlɛn kojugu a bɛ kɛ sababu ye hali k'i to sujudi kɔnɔ tuma dɔ la polisiw b'i ta ni kamanku 2 ye o man teli ka gosili kɛ dɛ nka ka i ta k'i to sali kɔnɔ kɔni o ka nɔgɔ ma bari a ti ɲa di quoi o b'a sɔrɔ jama ka ca an bɛ taa sikiriyɛlen don ka sɔrɔ ala dun ko ka sɔminali kɛ kabini Ibrahima ka jɔyɔrɔ in na bɛɛ dun b'a dɔn ko yen de Ibrahima ka jɔyɔrɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲama nka daruratu tubihu limahzurati i darɔ nana fɛn dɔ bɛ yen nɔ o yɛrɛ tɛ nka a b'o daga ye o de kosɔn darɔ in b'a to n'i tilala ka tawafu la i bɛ taa don misiri kɔnɔ misiri kolilen bɛ alikaba la i bɛ taa don yɔrɔ dɔ la dɔrɔn ka sali k'i ɲɛsin alikaba ma wala i b'a ŋaniya ni arakan 2 ye tawafu ka arakan 2 ye i b'a sali misiri kɔnɔ a bɛ wasa a ka ɲi mana sali misiri yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ wasa ka y'a fɔ i b'i yɛrɛ sɛgɛn ka sali kɛnɛ in kan yen nɔ i bɛ na ni degun ye bari ɲɛ b'a la yɛlɛma caman dɔnna yen nɔ darɔ in jama ka darɔ ni jama ka degun nana ni yɛlɛma caman kɛli ye baara ninnu na ani baara kɛyɔrɔw la ani baara kɛcogow la ani baara kɛ wagatiw la alikawa filɛ nin ye dɔw bɛ tawafu kɛ duguma dɔw b'a kɛ sanfɛ dɔw b'a kɛ duguma dɔw b'a kɛ sanfɛ sa'i min fana dɔn dɔw b'a kɛ duguma as-sa'i bayna safa wal marwa dɔw b'a kɛ duguma dɔw b'a kɛ sanfɛ wa hakaza ramu shetane kirin yɔrɔ min fana dɔw b'a kɛrin duguma dɔw b'a kɛrin sanfɛ o yɛrɛ kɔni bɛ taa fɔ etasi 4 5 ɲɔgɔn na ayiwa mais o bɛɛ jama ka darɔ de ye nta yɔrɔw kun ye yɔrɔ kelen-kelenw de ye naam an ye layidu di ila Ibrahima ka tɔrɔ Ibrahima ma ani Ismaila ma an ko de tahira baitiya a k'an ka so sɔnɔ yanni an ka tɛmɛ ni yigili sabu kan an k'a fɔ Bukhari ka y'a lagala n'o tana ka Umar ibn al-Khattab ma ako wafaqtu rabbi fi 3 Umaru ale kɛra maa ye min bɛ bɛnsɛma n'a ye fɛn min miiri o ni Ala ta bɛ bɛn a ko ale de ko ya Alakira hali ni e kun ye saliyɔrɔ sɔmin na Ibrahima ka jɔyɔrɔ in na naam nin sɔrɔla ka jigin musallan ne ko Alakira i muso maa ɲuman bɛ d'u kan ani maa jugu hali ni kun y'u ɲamariya u k'u yɛrɛw dogo hijabu ayan sɛnɛ ka jigin muso Alakira muso ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan n'o y'an bamuso ye kira yɔrɔ la kɛlɛya la ne ko u ma a bɛ se ka bɛn Alakira a ma n'a y'aw bila a k'a falen furumusow la minnu ka fisa n'aw ye aya in sɛnɛ ka jigin ni ne ye kumakan cogo ye aya naam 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 bismillah tahira baitiya ala ye layidu di
katura ibrahima ma wa ismaila ani ismaila ma nunun de foruye tahira baitiya aw filakan ne ka so senuya taifina abu senuya kabo mumma jobatulaw ani jow takdisu te jow yede ay ukunye jow chede kanu bilal kabayrola kuku senuya jow ye nogow de ko gal gaba senuya li ta'ifina munum bawi wala ikibina ani sigi bawi warukai ani ruku bawi as-sujud ani sujudi bin bawi wa iz akifude min bi sabati rola li tikafu lugataran lela kay basigi misidi kono o li tikafu akan ba nyumanya baraw dodo bara nyumando ni mi serega ke akan ko ka alkaba senu yan nunum bela jelede minim be munumunu ani minum be sabati enno ani minum be sali nam ega tuma dasi ala ibrahim tuma mini ibrahim ko rabbi ya ne ma jalaza ega ni nyoro nge baladan duguye aminan ne oye dugu basigilenye warzuq ahlahu ala sinanga do njabe robe agi horomay roye juliti boyenno matin donyo yenno fele fenti fele yenno moli gelati monige yenno ote kuma na hala jirutige aw warzuq ahlahu iga dungew gersege thamarat kamini jirde unna man ma de gersege amana no liman yara minhum kamini dunge nununna billahi no dara alala wal yawmi ni na dara donna al-akhir no e don lamanye qala alako wa man nebe ma fana gersege kafara no kafirera famatuhu ne afo yengo ata'u rububiyya kafirin salama be damakaka rabbul alamin do na fara ko ala rabbul alamin alamina de islamu doron yede ay alamina e danfe be la jilende hakiliman ana hakilin dan fenyana man ani fenyana man minu betama ani fenyana man minu sabatledo anolu tanan jidu ulule sabatledo ikado ka fo na fara ko alamin ulu be la jilende ba kono bo ata rububiyya ki balo nyi ngono yanno kasanji dima jien ngono yanno ikan ni nakilni fie jien ngono yanno nunum be atawrubu bi yawde beda makakawla komi imamatu we atawul uluhiyadi imamatu we atawul uluhiyai bo to min alay afo ibrahim ko nabi ke almami ibrahim ko ka almami ke ndem fanala manaka ndem fanaga almami bo aya nyina ala fe ko aka tawulu hiyadi adew mela jelema ala waide ala to laydu ta kafiru alebe atawru bo hibbe ngone boyo woro la sa ibrahima kunyena ko ladam kama folo la koko atia da den kafiru ma donc sanno alebe na ala deli aden li mena jomi ala hajrala ko ay bede da makaka nin sonin gonna bede makaka nin sonina ko hali kafir fana bidu surala famana ke abe kafirin goni dagam de dron kala damunai wa ummatuhu madam waman qalilan wajinin chini no ya kanyana me franje thumma kasangi astarruhu ba koron ila azabin kato tasuma kanya ngadama wa bisal masih laban yolo jana tasuma kala zaba abita laban yende hal na hera o hera soro jena na salula janama kono sinkele abinya na hera bela jile ko so de ko son janama den nu ya salo janama kono sinkele mamin gunga hera kunga bo jien kono mamin la fele ngundo jien kono sekume mami jien kono nu ya su janama kono segon kele ga bo kanyinga ko la semin gumbe ye jien kono ikumbe awal lafiya mina jien kono dumuni dumandu mina jien kono yala mana odda mun no be ilawa ikeleme ka oso mindo sorowa aba foko
kabina ala inda ne ma dele ka hera ye abin yina jin hera bela jelen ko ni jana ma suko kelen aw segundo o bisala masir kuma laban yoro chana وإذ إقدم تاسي يرفع إبراهيم القواعد مامي ni Ibrahim bi alkaba sipas man kurda من البيت kamina alkaba sola وإسماعيل abika jo abika sipas masigi kajo kaju ajujonke nam وإسماعيل na denge Ismailu ربنا ya amma تقبل ega minalige منا kaminanna إنك bari أنت tigi السميع ede meningelaye العليم ede abedon bagaye ربنا ede ba bedon ede ba be abeme etlo ba bela nam kalle yotaron nam ربنا ya ndabama وجعلنا ega ange مسلمين silama flaye لك ye ومن ذريتنا alika minan bogolona أمة iga jamake ula مسلمة no islam jama gulwe لك wuyirdi bawiye وأرنا aminu wuyirdi ema eka ajira ligi auna مناسكنا anga batula وتب iga tumina علينا anga إنك tigi أنت ede التواب tubu mina lichama masai الرحيم ede hine bai ربنا nirola ako warna manashikana ay sharaya ibaratina aw hajjina anga batula manasikul hajj hiyu batu baraw bara minu mege hiju konana wode manasikul hajj ujirana eku ko jogo fo anye yananga teme alkaba masala do bidloni ariyanno akada nyanga doni fula bari ka sabge tariqu min do ana fakapo nam ko algaba so joli qissa min bala ko ala mami ne ala jida ka kondu golonye ni samba flaye o so ingera kangaye min jelo do golonye kan we do golonye fense ka yirwa ka bamba kamino ka gaindela tumami ni wi adama jula chun kador duguma goloma anyena fira kadala ko foma alay baydul maamuru jigi wiye yaqutu blenye don dafla bay wa zumur rujun nujilamay don na do be korompe don na do be tlabife ayabla kanganyiro la adama kumbina alkaba tama bay asena kabo endu feno kibariya nana kafo adama yi alkaba hiji asena sambinani tuamina tlala malikaw ko adama ma ay baji ga hiju minana adam tumami ni ji dan demelena na ya nya mariya na kurdali ga da sangalo wolo blanama alkawa yoro inkera yoro lankoroye fokana se ibrahim ga watima ala jibril ci tumami na ya kurda aya hajar laswadi ayo o dugo abi qubaysi kulula be maka tanga koson aye kabo tununima uya fo nin chuwala ngame korho bangale kafo ma fulo minye alkaba jo we malikawi a kofe adama ya jo o kofe shishu ya jo adumena fuka jidan temelina no nu ka ji فذهب به الرسوم ay nam ya katamansiyan mino nye kenegan damansiyan tu se ka boy لا قواعده nga sibasman te
لأنها sabu o sabatile do متصلة بالأرض atugulen be ni dugumakolo wolofilana ye ثم أتى جبريل بالحجر كوفي. الأسود jibril nana ni fajar hajar laswadi farafimai وألقمه ka جبل do أبي ka jab abi qubais kulula فلما أتى إبراهيم tumami ni ibrahim nana وأراد بناءه na ya alkawa jolla yini جاءه جبريل jibril nana ma وحدده له ka yoro dan tigaye وأعلمه بالحجر aya alla duniya ni hajarul laswadi فبناه على طبق مرة aye من ajo القواعد fin hakika ni awjarala ثم بناه بعده الأمالقة amali qawi alkawajo ثم aliko fi jurhumu yajo ثم amali qaw ko fi nam qusayyu fana yajo jurhumu ko fi ثم قريش quraishu yajo وكان الوادي والحجر الأسود minye farafi manda quraishu ko julu watila kira muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam وخفرت بهم النفقة nga famana geddi pasi dogoro lula فلم يتموا بناءه nga على قواعد lumasika إبراهيم awa abejo uluye atakunnana ka algaba to asifasima to ko to kofe بل نقدوه وأخرجوا الحجر منه ka hajar laswadi ko ere bola ثم ابن الزبير ko sagi o kofe bunu zubair nana chikajo وقد رده لقواعد ale ya إبراهيم jo ka sigi ibrahim ka samansiyon kan ay kelen be ka daludi o bara keli kan ni hadise minu minana aishatula لولا قومك حدثوا عهد بكفر na kuma لبنيت ke البيت ko على قواعد إبراهيم ega maun ugas limane kura kurale do ni silamai uma utanga tanga na dondo ni silamai kono ne okunde ne kumbe alkawajo ibrahim kasipasma uga ثم لما تولى الحجاج islama وآمره wala بعدله nadu biyanno bari kuma yin sabatilendo ala kira yafu bona biteno ala kira ye alkawa joli asipasima koro kan toy ha mauka fitna ni siranye kama afam dongo ba jira ko barado be no al nasuru ala barado wala alni ayasuru misri jode do ni ya donga fa joli bina ni fitna ye iba toy sabu moya toy ka ko enye fitna ni siranye kama minga fsa muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mado ni kanto yano ko la mabe ala ko bara to no mo ga ni tran kama wa me kira ya to yo kira mo songa chi hatu bon ko ba jira ka foko be mawni nyonchi o e femba de makangi inyesiama kay sibe dola alni obina ni dina bara do yere toli bi yere keli kan me ba toy musalakam nam ثم لما تولى الحجاج kofe ne hajjama ne hajjaju ale jora ale kera aba ministry عمله الله ale kunde fama bayre nam عمله الله بعدله alaka hajjaju baranyonya ni alaka tlenyai ne afawi ngoni ya mama dona janama la idona janama ne alaka tlenyadi ala yi baranyona ka tlenyadi lam yatasarraf fi milk al-ayd fa yunsab ila al-jawr na'am هكذا هرب ابن الزبير وقتله علي ابن الزبير كله وهدم البيت بالمنجكيك أي الكوان يري يا كيرون ني دانفري ayajo comme qurashiyajo togomi وهو الآن على بنائه akuma na ika donko hali sisa abojo chogonde la batwa mi na basiwe ni wala nyini kafuku be alkawachi kajo utara asara maliki la ala maliki ko famam ayite me alkawa kerefe agana tulongen alkawa de donachi ika do ko bi labanga bonya bo alkawaka wela banga mawnye do Allah de kosan wato katola kana la fusana ayi la mamma dola
witin dalsa yaw mais akene amisiru na akene ganan ngoni yelemal ma chamandu non la may rewa chukulo nam wa nazamahum ba'duhum faqala doye nin dongili بني بيت ربنا بنا بيت رب العرش أشر فخذهم ملائكة الله الكرام وآدم فشيش فإبراهيم ثم عمالق قصي قريش قبل هذين جرهم عبد الإله بن الزبير بنا كذا بناء لحجاج وهذا متمم مبارك من فو يا دونغلين بارو طويل لا دونغلي بارو تا ان وردو افني بارو كلتما كو طويل نعم بسم الله ربنا يا عون دباما وبعث رسولا إيكا كراشي فيهم so dungen nunna منهم kamini so dungen nunu nyerew doye min duwawu fana jabira ni joni muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatlu ayatika ubiga qur'an ayaw kala عليهم ukan ويعلمهم الكتاب abu ladon ya qur'anela والحكمة ani kodona min be qur'anin gonnana ni sunnaw وزكيهم abu seniya gaba filanga fiyama إنك أنت tigi العزيز de se masay ni fenti kenye الحكيم daga kiri benendo iga barala ومن ma jumayndo يرغب no bi ban عن ملة ka إبراهيم bo ibrahim ga dina ma إلا من ma site okefo mami سفه نفسه no ya ire nalumaya ولقد استفيناه ni bi ban ibrahim ga dina ma ni ma ke nalumaya ni jigi ko yemu yede سوى نزولها adi ko yemi أن عبد الله بن سلام abdullah ibn salami أسلم al-islamera كان له ابن أخ أحدهما akmana balmake tomi na islamera balmake dem flag mabolo اسمه مهاجر kelen to muhajiru والثاني اسمه سلم kelen to salamatu فدعاهما إلى ay الإسلام wele katuru islamayama فقال لهما akuma قد علمتما ya don kafala قال ala ko tawreta kono إني بائس من ne chili bae kamini ismaili deuna نبيا nabi jimandola اسمه wana أحمد bima to de ko ahmad من آمن به ni ma min darala فقد اهتدى abatu tigi kanona ومن لم يؤمن ni به ma min madala فهو ملعون utila ma dangaledo فأسلم سلمة salamatu silamara وأبى مهاجر muhajiru bana silamayama فنزل الآية ayin surla ka jigi والإبرة به nga jazibe mina ni dakrunya imbe femfe labode لا بخصوص السوء ajira kun kerenkerne minna o donin kan nga aka fini boloti dan o kelema abi bama fengure kan min toyi ويزكيهم mami bi ban silamayama mate min nalo nembe ka to motiki kan nam ولقد استفيناهم wallah bada yi aswandi الدنيا jin gono yanno وإنه igado gafo ibrahima في الآخرة la harala لمن الصالحين wallah be wuli manyama undoye alayatanu إذ mami قال ربه ni ibrahima mago له ibrahima ma أسلم kolonye قال ibrahim go أسلمت kolona لرب العالمين danfe ndaba mai وأوصى إبراهيم koson aka don gafo go ala kirawo kiraci a beku yin silamadi kirawo beku yin silamodi kata ibrahim lano dinatigu ye ani musaw ani isaw a be silamadi ya fam uka jama fodo de ma yahuda bi fodo de ma nasara uka jama ko tlatla to de yi yahudiya nasara ya note kiran num be kunye silamodi na'am وأوصى إبراهيم
awsa ani wasa kalan sirafla ibrahim ay nyamara like ga kandilike biha ni dina nye bani ademma wa yaqubu yani yaqub fana kandilike ni dina nye ademma ya bani ya ndem inna allaha aya dongo ala istafa dina ay dina sugandi lakum awi dina jumai silama dina ala sugandi awi la tamutun ya sira kana to akasa illa wa antum ko kasur awi muslimun. silamu dede akana to akasa sirawere kaminte islam asra am kuntum yala o kerawa shuhada kene kam mogowe tumami hadara yaqub al mautu ni sayana na yaqubuma o tumafe qala ni yaqumbugo li banihi ademma ma ta'buduna aw be munde batu min ba'di ne fadulengo qalu yaquba dengo na'budu ilahaka ambe ka batuli ma ambo de batule wa ilaha ani fawka batuli ma ibrahim no ifa ibrahima wa isma'il ani ismaila wa ishaqa ani ishaqa ilahan mai wahidan no magelenye tawsano ala yin wele ko fa moke odona fa ku fa ko nana binake o fana dona faw konana foka se ay binake re folo de fo ay wolo fani yaquba wolo fa to de ko ishaq afan jini to de ko ismail ga ay ismail folo de fo ishaq ay ni mbaji daga foko minu mba foko azara te ibrahim fa ko afan jindo o be daludi ni ayi ko bari ka sabge ala e fan jini wele ko fa ni ayen gonnana ya fam ko mina fa mo ke wele ko fa chuko nam wananu muslimuna an yere de bawde lahu ko ala ingelen bewe tilka ko folon ummatun ulu ukuma ko folon jamade qad qalat abadi jamain kona o keragate unana gateme laha ma fembe jamain kasabati jamanye o min bara kamini bara nyumana tanana walakum ma fembe au yahudi au fana sabutun na yo bara fala tusalu dawo nyininga amma tabo femma kanu nuru kera no bara ulu fana nyininga wa kelena faqalu yahudi go kunu ko aike hudan yahudi ye tadu abikana aw nasara wala kake nasara ko kake nasara ye tadu abikana qul yahudi ni nasara kuma benga foko ake yahudiya ibe nasara ulufla tulakile kuma bengantu ni yonje ko fude ai ubega hagila de kira kile yahudiya ko anga ke yahudiya ko la kwambikana nasara fana ko farangere nasara ko la kwambikana me yahudiya bulo nasara te foika nasara fana bulo yahudiya te foika ma wala mene gafuye bal abla millata ibrahim nebe ibrahim ka dina de batu hanifan ala kawni manu dina milale wa ma kana ibrahim mage min al musrikin lan gafu doye qulu aya fode amanna ko bela jelinga ga min fo neni yahudiyo wala nasara nuna na tubi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko folengo abu kala fem folo minna weni blasral folomi ni o kanga fuye o de fulani bede kafo amanna be kafo ko an limani ara billahi ni alai wa ma ni femi unzila no yo jigi ilayna kana umma wa ma ani femi andara fin fanala unzila no yo jigi ila ibrahim kaduro ibrahim ma isma'il ani ismaila wa ishaq ani ishaqa wa yaqub ani yaquba wa lasbad ani modewnu yaquba denwe wa ma
ani femi أوتي موسى di Musa ma وعيسى Isa ma وما ani femi أوتي النبيون di nabi من ma ربهم tabo umaro لا نفرق aun de fara lige بين أحد ma kelen sike منهم kamini ni ma kufulen nunna ونحن aun مسلمون aun yi sire de bawo de له alanye وإن آمنوا iba doni na ko silamaya te tulonge finyi ko silamaya tlinya dinai ko silamaya dina fsonti de sabu ay daile bela jelenyi be yere suru akonnana kira minun cira ay wuta utoma konsona ula amma bawma aw e farfarale ke chugoma amma farfarale ke chugoyala ka fogo ya nasaro ka fo yahudi uti foiga walma yahudi ka fogo nasaro uti foiga amma farfarale ke chugoyala an gode ni yahudi min sabadira dina la silikoroga ekume fenga ni ngani kira cira ebe tuku kira go sabu kira ya bede fara nyonga hakaza nasara fana bo chugala ko mbo chugoyala hali ni jama kulu ye minu fole me jongo hali silama ko nana minin ba fo de fonyo bauma auti fuiga ata ngalonde mana cheda bolo ika do ga fo ulu ka kodonga dogo kodon dogo de bato ni bi ikele nyo wal mai fonyo ba lagosi ka kirun ka jasi ka bodala e ga fam ye dogo de do de dina e fenda lele e ba fam chugurula ni ba fam chugurula mino tikilin e ka sinsiro bi bolo e dalen bola ni fala ka sinsiro bi abolo a dalen bala tako no ko bitenu e manga le kirun ko le tati chin ko eta de chin ni oke ina na ni fongo nyonya e ina na chini du kologa sabu e ba la fam yade Philippe yoro mi bo de foi naw be no ka afle ya ngam ka mo la go siga mo mafia o ko don bale de ko don ti soma o de ko to salamo ma songo ke salamo ye nunu be taw to ma ko be er koni ka jenu bela jelen nam amanu yahudiya uni nasara unuli man yara بمسلما ni fen yonaye آمنتم na uli man yara bihi nuli man yenye فقد تدعوا abatu kanana وإن تولوا mislin goro nuli man yara ne ko liman a chogoyi abana nam وإن تولوا nganu yu kodi nga wali man yama وإنما هم igado ko olu في سخاء be fongo nyonya de la سيبكم الله ala bini wasa'u toruma وهو Allah ta'ala السميع alede meni baye kuma kanwe العليم alede donni kela yidi la halawi صبغة ala الله ya la kira kisi ala ya la kira kisi kabu toroma anu ko buko jamfama quredatu ay ufagara nadiru ulu gena en bobla lauka ni ayen sayyidina usman alayhi ridwanullah sayyidina usman wala shiriya yoromi ka to qur'an kalana jonde ya sayyidina usman jonde gara sati silamo bimo blani fonyo ena usman ma bien fola dina ko te jien ko usman ala gere khalfaw usabanado khalfa baminun kufra kudu sabanade usman ibn affan nga afatura chogomi silamo de afaqa aw uma bien fola ni sigini wuli nyima yako do kordola utara kata kugota ka chwanga kuma bakurma fola ka afaqa ka ni karawa aw kelenga fa jolimi mbora joli mbona ni ayanka fasta yake fikahum Allah wa samil alim jolu bona ni ayanka ko de koson dina ka fonyonya ni je ko mana dina tola quoi fonyo bike dina tola ka suru je ko do mo ka ngi chugo do ala de
ala kira sallallahu alaihi wasallam ay ala deli ko ala ka hera minun dama ani ka kisi minun jaye amma songa femil dalutai woye manto yer dama ka fonwali wala an kan ga an choko donde an gana ke fitna dalil bagawi an ga ke fitna dasulawi an gana ke fitna dalilawi ala kira ko kwali ga manto ma do bula ulu ye fitna dalilawde mana do be fana be yenno ulu fitna dasulawi mana مغالق للشر ومفاتيح للخير أو مغالق للخير ومفاتيح للشر وما ينال في منهم بك هيرا دايل لوي كفتنا داتو لوي على كأنفر وكا ودوكو سون دينك فوننا كمون أم بسراني أمان ni jonala a fitna boda mana a damina iba damina chogodo ngabi lawan chogo metodo wala dina mankam amando ko chogo sila abe dugu ci abe jamana ci amani wala alabi njoli ngam nam wallahi ala ka gala aya janto ala ka gala la ko lazmi ni bala tigu ka doni parce que arab kam ma ko be fendola kuma do be no ubi foyoro mi anu ubi foka da ko minga lafzu ni ata halasile ta ti atojira abi fengoro jira min toy abi fonni kelema ma ko singali a kelema bara yorola minti alasili rere alasili bi bara ro min toy o e ka singama o singali mi wele arab kana ko isti'ara la singali ko isti'ara fana a modelu kacha tasrihiyatun asliyatun barika sabge limaniyan no limana mi no be duskuna on no min biye ana klori min biye fargoloka ayo de wele ku gala yawa ayo wele ku gala ayo ni gala no finina ayo de bo nyon fe no flanye jatu de ko no flanye jatu de o de ko sango asliya nam wallahi ayala ka gala lazimi waman ma siti yanno asan no kan min allah ka teme alaga subhatan galala wa nahnu abidun an ye batile bagaude lahu alanye qul gafuko amudiya ji mba sujila tigi yahudiya ye ma yahudiya klor doila ko gi jando ala ka galala ode kay ala ko ni nke nin toy ike hagil to ala ko bara ode kay qul afuma atuhajuna yala o be on sosol nyonya dewa billahi ala ka suwandi lillahi nabi man dola arabula wa huwa kasuru alai rabbuna alade ara'an arabu mai rabbukum ani au fanan mai wala na amaluna ala be suwandi gawe jo munata ka onyo jola ambe mate alaya ambe dala ka jonya wata ka bagoy nam wala na amaluna an gabbara banya la ban saranaye wa lakum amalukum aw fana gabbara bawi ala ba saranaye wa nahnu an ya khalasi bawdi lahu Allah ta'ala nyanga dinala am yaquluna banga batu be kala kelembe bari batu ya khalasi li ala nafa bode la kwa ni batu ke ni ma ya khalasi ala iga dogo nafatala
nam أم يقولون abla yelu ba fu dewa إن إبراهيم ko ibrahima وإسماعيل ani ismaila وإسحاق ani ishaqa ويعقوب ani yaquba والأسباط ani modin كانوا kolu kera هودا yahudiyawi أو نصارى wala nasarawi قال afuma أنتم yala أعلم aw de ba don wa أم الله wala ala de ba don ومن aw de ba don wa ibi ala min ko ma kana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan de ba don ala ko ate aw ko gwado a gelerari ala ko fe min de ne ko do e kelati nam ومن ma siti yenno أظلم min gando ninga bon ممن kateme mogan كتم شهادة na e shiriya dogo عنده ayuru من الله kabala yoro وما الله alamake بعافل yinan baatoyi أما kabo femma تعملون na bubara Tilka. babali de ga yisuma tilika ofeleon أمة e jamai قد خلت abadi jamai temena لها ما fembe o jamakulu ye كسبت ni jamakulu nyi o bara ولكم ما fembe au fana ye كسبتم na yo bara ولا تسألون utiyahu nyininga Amma kabo femma كانوا ni jamakulu nkera يعملون nugo bara سيقول bebe السفهاء jiso jiddo ne katoro ikaji fende ma ne nyumange yakire ne jumange yakire la nunu nya dunda nunu nya bota iga wakati ban o ni o foli ona faka dogo min nyine lawfe o ye limane ay aka dalala aka sonala ye aka labatu wole nyin nawfe ngana o kayno la ko ibrahima kumbeta jago yala o tsega nyande nam سيقول السفهاء wajibi kodon balu bina fo من الناس kamini mogola yahudiyaw ni filanga fula ما والله mun dew yelema عن قبلتهم kabu ka nyesin fama التي nyesin fami كانوا nugun kera عليها o nyesin fainga قل afuye لله المشرق tile boro be ala de والمغرب ni tile binyoro be ala de يهدي من tile boro na binyoro be ala ye ala bi mogo kanda يشاء na yo kanu إلى صراط kada sira dege ma min مستقيم tilenen do وكذلك kari muna ni be yoro do koron ya ala tay tile bi ala tay bari mogo do be no ulubu nyesin ulube koron fe ulubu nyesi tile bi ma alkaba bo ulu tile bi che ubu nyesi ama mogo do be tile bi fe ubu nyesi alkaba ma alkaba be ulu koron che do be kenya ka fe ulubu nyesi bama do bi ba fe ulubu nyesi e wa kenya kama donc o bayre ka fo fambe la jele nyesi mbabe alkaba be je che manje dela longo o nyesi mba nyoro imbela jele mbi nyesi ngatla junuma ala donc o be mi nyira wona dron ka fo ko koron ko ni tlebi kote badil muqaddas ko ni awal ga kote min do dron ake kanake wala ala ka nyamariya na ala ko ko kinyi sen alkawama e bi sen alkawama na ko kinyi sen badil muqaddas ma mi sen badil muqaddas ma limanay ode no de ka fo ko nimfe ngani ko ala ka fembe ku fo anye folo de ka ogma nasru ka dala o de limanay le mami ya don ko dlobe mo toro ni ami abe ninkila wal majefal sogo microphone min bala ni ya dun abe ninkila ni e atoy o nyisiranye de kama o te ala nyisiranye ay o ya atoy yele ga na fadu de kama me ni ya atoy ko ala ko nga atoy mba kundon nda kundon ko mi ala ko nga atoy ni atoy de o kama ay fo de me ko limaniya yumina bil ghaib kadafena kasurali ta kunyero ibi dala mungoso ala de koko ngake walma ala de koko nganake iba fam fe baranu nyere jatite lanyine mi yedron ala kanya mariya kan sorola nandara alkawa farado be no ambe gidina no fe ka mutasi kriye kene ukan fara insumsumli no fe
mais mbo ke mungo so ala de ko ango france musu ko ango fara mboyi o yoro kele na odu kele na fara do be no bebe gongoro mwan kelen ta kama kirni bebe ba kiron ni se da majirai ha ka kiron farabi bunya yoro dugumi farado bita kiron du kelena e ba don ka fara kote la nyini do don kwa nyamarere do nala ko kwa ga nin kiron abo kiron na ko kwa ga nin bunya abo bunya o chokale ndero ne ala ko malika ma ko suyidi bi ala kelembe yo kana fe fara ala ka ko suyidi ala kelembe o ne ala ko don mi ku ko suyidi bi adama yi wo suyidi bi adama yi adama kote nyamariya inde don kwa dangon ni imma ko be mina doron nyamariya ka saha dalu ka saha ka fala ya fo ne asabatira ka fala ya fo don baki o de limane ay ka fo gela akunye ni ay o tie kan ala Allah wakadhalika ko chuwende la ja'alnakum an yauke ummatan jamakulu wasatan ne jamakulu sugandi lenye litakunu an yauke jamakulu min sugandi ledo minum be min yi cheman chegankewe litakunu barika sabge ameka Allah tabaraka wa taala ka nyamara kandi labatu kumbora ka fuchuko misa ni ala ko anga mingi amboke na ko anga mintoyi ambotoyi angume jamakulu fulani nyogonche shu'iyya lo socialiste ani rasumaliya ni oye capitaliste do ba ko al yamin wa shimal rasumaliya o yamin shu'iyya o yasaru comme na baba kalama france jogomi banunga hakila ka bela jelenda makaka mana ni fembi bolo be de makakala maralite masi bolo maralibe gouvernement drone bolo voilà ni fengo febi bolo ko ba mina abijala bon ndonno ide kelen de tayiga fin rasmaliya mais ajamagulu flying silama bu nyonche silama jumai ire imana femin suro idai nga fo amarage pourcentage do benno binano binani kele misali ala o yala tay binano binani kele o yala tay nunu ni mingera chen gilay kagana fulo bela jelencha e mingera sebe gilay o bitla ke kana fulo mina ka de o ma ka bela jelentla inachi bon ukmana o binani muye o binani fasane ya de yamana ko bon selama dun hakido do donendo o de bi wajibi ka doron ko di na ni mami mbana ka fenge fentiki ta ka fen kango beba jara ko selama e dinu wasatun dina min do atlenin do ni aye jamakulu nyonche hali ni ilhadu mami nungo ko alate minu yala ko erege ngaloyi lube bo do fana be no uluko alaw ka cha ala ko ni be nga kelede alaw ka cha bon selama be olu chema selama ko chukori ako ala be nga kelendo ala alema fuka ka cha ko kelendo alema fuka te olu ko kwa be selama ko kwa be angera jamakulu minu ni chemanje mana chemanje yi do ya fajare ko sugandili anitlenya katlenya mawo ni onche angera donu dunge ani bara dunge nam yala sauna ke shedewi mo kan qiyamah donna kirana ke shiri alaikum au kan wa ja'alna al-qiblata aw man yasin falaba allati fenye kunta ni kira alaiha o kan illa lil ka mawanga ke fenye ikun fulla ka salika da yoro min illa lil ya fam ka kira to maga akume sali ka to alkaba demo to mi ni ay hijra ke uya nyamariya ko ka nyisi baitul maqdis ma yala sa ana yahudiya wa nu duskun delindoni asalla ka dai ma kalota
ani woro wala wolobla ko fe ya elema kadara alkawama ka sabge duskundere jumai kum ya fa jukumi tumadola dina kola amma ko be duskunde lila hikma min ni abifo welele ko nana dusukunde linye hikma ndo nam illa lil'alama man fo yala sanna maka doni banga yattabi'u ar-rasula min be kira labatu mimman kabo mogoma yanqalibu nabi yelema ala aqibihi akogologa asendondeluga comme ya fa jogumi kebla yelemali o yeli mane jarabilde ki korobo ne bi son ala tama ebe ne tison mo ka anga sigide ka ala ka nyamara kan kono na ku ka minge domi wakati mi ibo ke o ke wakati la ano ke ro bela jelena o de nyinne do silama bela jele fi wala ka foko qibla yele mana kun nin kunde kama wala ma yele man nin kunde kama o tema min bi ma don ala de ko gayle ma wa fana yele mana asaljita naam bismillah in kanat hal ni qibla yele malin kira kabiratan tengirim bade ila ala allazi mauka fa bi noya maudema hada allah ne ala o tigla mo kanda wa ma kana allah do yin galge ko do dun sara kasoro nyesinembe baitul muqaddas ma anyele male madina do fatura kasoro be ka sali ka baitul muqaddas ma ulu yor do ga qabru nyesinembe baitul muqaddas ma ko lo du bedi ambo ko cogodi ala ya jira ko ala make yudi aymanakum na ba kalimane ya ay sali wele ko limane ya yanno sabu sali si basma limane de ala make na ba kalimane labla ay nyuma minge ay sali minge kada badil muqaddasi illa macha nam inna allah ala la rahufun wallahi ala hine badi bin nas ni mogoye no elimana jonye hine gerengerne mbadu nuye qad nara taqalluba wajhika abadi awmbe enye yelema liye samai sangolo la biga sangolo la je wal waliyannaka mami ibiga wahide makono iba fide ala kinya mariya ke genyi sinan gabama wal waliyannaka amini nyesinyo amini yelema qiblatan kada nyesin fanga tardaha ne bi jin o mana kadiye fawalli wajhaka yake nyesin shatr al masjid misiri fanfe al haram ni hurmale do wa isma yoro kuntum na o kera yenno wallu wujuhakum ya alakiramanton aw fanaga nyeusi fatrahu misiri fanfelama innal ladhina ikadogo mu'minu utul kitab yoy kitabu doluma ya'lamu lubadon annahu ko qibla nyesini al haqqu ale de ciye sabatile min rabbihim kabo o mayro wa allah kiraga mangudulo ko kitabu kono kafa bi ile maga dolal gawama ala make lina mbatoi kabo femma nugo bara wala in atita alladhi wallahi halini inana mu'uma utul kitab bi kitabu di maminuma kulli ayatin likabo ko bela jelinyi dalu bela jelinyi ga chinfuka attabi'u qiblataka kundini ganyi zimvambatu sabu banimba makanna galiya de kama dalu do malati de anye do malati ntife de lo nam wama anta emake itabi'in ni basiri baye oganyi simvana wama ba'duhum uyere do make bitabi'in basiri bawe qiblata ba'di do ganyi simvana wala in yahudiyo udu nasara ko ne simvambatu nasara fana to yahudiyo ko nyi simvambatu nam wala in taba'ata awahum wallahi ni no dengo labatu min ba'di ma fente menengo ja'aka no nanima min al-ilmi kamini wahai donna innaka idhan ukma fe lamin al-zalimin wallahi biulin don gelaw doyde alladhina ma minum atainahumul kitaba na kitabu doluma ya'rifunahu ulube muhammad lamini don kama komina fo chomi ya'rifu